mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn nin wagati na an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don Mifa production ani Ondu télé o jabaranin sanfɛla de la bi mɛ kalo tile 5 ye san 2022 an ka dɔgɔkun kunnafoni nin ye o dili wagati selen an ka kunnafoni kun fɔlɔ an b'o daminɛ ni Segu ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goyita ye ale ye jibɔndo 3 k'o bila ka taa Segu Mandarsaso ekɔliso 3 ɲɔgɔnna la ni 2 o bɛ Amdalayi Ala kelen o bɛ Pelengana ni o fana ye Segu commune dɔ ye walasa k'u bɛ se ka u mago ɲɛ o la cogoya min na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ɲɔni ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka se ka ji sɔrɔ ko n'u kun mago bɛ ji la k'u tun bɛ taga sigiɲɔgɔn de fɛ yen nɔ ka taa ji ta yen yɔrɔ la walasa k'u bɛ se ka u mago ɲɛ a la cogoya min na u ye dɔw camanba kɛ an ka jamana marabolo mɔgɔw ni mɔgɔ minnu ye baara kɛ nin ko in na u ye dɔw camanba kɛ olu ye mɛkalo tile 20 fo ka taa se a 26 ma min ye an ka jamana lakana tigilamɔgɔ ye olu ye Tatugu Banbagaci sigiyɔrɔma 17 de la ni o kɛra yɔrɔ min na Bankas o cercle fan dɔw la ni a bɛ fɔ o ma ko Jalasago Sokoro ani Wankoro wa ko waleya tɛmɛnen kɔfɛ fana dancɛ min bɛ Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ ni Banbagaciw tun bɛ yen yɔrɔ in fana an ka jamana lakana tigilamɔgɔ olu tagara o so in yɔrɔ fana ka taa o yɔrɔ ko tiɲɛ kabini avril kalo wagati la san 2013 min ye MINUSMA ye olu tun bɛ an fɛ yen Mali la u ka ɲɛmɔgɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Elgasi Muwani ale bɔra k'a fɔ mɛkalo tile 27 ni o bɛnna jumadonya dɔ ma k'a jira k'u ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun b'an fɛ yen Mali la ko mɔgɔ hakɛ mun sara u la ko tagara bɛn 258 ɲɔgɔnna de ma ko Mali kɛlɛ hukumu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen tora o da fɛ ni ye kunnafoni min bɔra an ka jamana dɔgɔtɔrɔso fanfɛla la Bamakota kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Gabriel Ture fan ye u ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ko joliko dɛsɛ ko bibi na ko o bɛ yen nɔ ko sabula ko mɔgɔ minnu bɛ taga joli di ko ka dɔgɔn ka tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ ka joli ɲini ko bibi na ko mɔgɔ caman bɛ kɔnɔni na walasa u bɛ se ka joli sɔrɔ cogoya min na k'a ɲinina mɔgɔw fɛ minnu ka kɛnɛ u k'a lajɛ ka se ka taa joli di kɛ nka kunnafoni dɔw fana y'a jira tuguni ko min ye kɛnɛyasoba wɛrɛ ye ni olu bɛ Gawo Tɔnbɔkutu ani Sikaso ko joliko dɛsɛ tɛ yen nɔ ko k'o sababuya kɛ ko jɛkulu dɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ to ka taa jeli di yɔrɔ la wagati ni wagati la ko bibi na ko joliko dɛsɛ tɛ olu ka fanfɛla la bibi na Gawo sira la Banbagaciw kɛmɛ ka sira ko o tigɛ mɔgɔ caman na k'o sababuya kɛ u tagara minnu bila yɔrɔ caman na min ye dugutagalaw ye olu tɛ ka se ka tɛmɛ o sababu sɔrɔla fɛn min fɛ ko force étrangère mun bɛ boni yɔrɔ fanfɛla la n'u y'a jira k'a fɔ k'o ye Irisilakaw ye ko ka taa ka bɔ olu sigiyɔrɔ la wa fana k'u tilala ka jalakili bin fana sinfilaka minnu bɛ boni yɔrɔ fanfɛla la u ye jalakili bin olu kan k'olu de bɛ k'an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ka olu dɛmɛ walasa u bɛ se ka olu Banbagaciw kɛlɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko Banbagaci ninnu yɛrɛ k'u bɛ taga bɛn mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna ma k'u jɛnsilen don yɔrɔ minnu na ko o dɔ ye Douanza hali ni Boni fanfɛla la ni olu ni yɔrɔ min yɛrɛ ka surun k'o bɛ Dala hali ni Nukara o fanfɛla de la u ka bana dɔ bɔlen don a bɛ wagati jan bɔ ni o bana in k'a yɛrɛ tɔgɔ ye fɛn min ye o de ye ko variole du singe ko bana in yɛrɛ identifiera san wagati min na k'o de ye san 1958 wagati la ko ni o kɛra Afrique centrale ni occidentale yɔrɔ ninnu na wa ko bana in bibi na k'a cayalen don fan caman de la wa k'a yɛlɛmali ko ka teli kosɛbɛ ko sabula baganw bɛ se k'a lase adamaden ma i n'a fɔ adamadenw yɛrɛ bɛ se k'a lase ɲɔgɔn ma cogoya min na ani adamadenw yɛrɛ fana bolola fɛn dɔw ko olu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to bana in bɛ mɔgɔw minɛ wa ko ni bana in minɛ ko fɛn caman ko olu bɛ mɔgɔw minɛ i n'a fɔ olu dɔw bɛ i n'a fɔ kunkolodimi fièvre fatigue ani kɔdimi olu ni a ɲɔgɔnna caman ko a bɛ daminɛ ni olu dɔ ye wa kunnafoni dɔ y'a jira bibi na ko farafinna jamana 7 ko bana in sera o yɔrɔ ninnu na ni o dɔ ye ko Cameroun République centrafricaine République du Congo Liberia Nigeria ani Sierra Leone ko bana in sera yen yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen la ani fana ko min ye Royaume-Uni ye k'a ye mɔgɔ sigiyɔrɔma 11 ko ka olu de minɛ bibi na Belgique fanfɛla la k'a ye mɔgɔ 2 minɛ ani jamana dɔw bɛ yen nɔ k'a ye mɔgɔ 1 minɛ yen yɔrɔ la i n'a fɔ Allemagne Suède Italie k'a ye mɔgɔ 1 minɛ nin yɔrɔ kofɔlen na wa fana a jirala k'a fɔ ko Faransi mɛkalo tile 20 tɛmɛnen k'a ye cɛ dɔ minɛ ni ale si bɛ taa san 29 ɲɔgɔn de la n'an bɔra yan bɛ taga Kita u ka foroba école dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko lycée public
Simbo Keita u ka écoleden sigiyɔrɔma 29 k'olu de ye kɛlɛ kɛ ni o kɛra mɛ kalo tile 23 sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 8 wagati la u ka kɛlɛ in kɔnɔna na ko bere tun bɛ dɔw bolo busan tun bɛ dɔw bolo i n'a fɔ nɛgɛjɔlɔkɔ tun bɛ dɔw bolo ko ka ɲɔgɔn gosi ni o ye o senfɛ o 29 in na ko kelen bɔra u cɛla ka taa kunnafoni k'o lase u ka école proviseur ma ni a bɛ f'o ma ko Falayi Dansoko o senfɛ proviseur ye ɲininkali kɛ ɲɛfɔli kɛra o ye ko kelen yɛrɛ sɔrɔla fɛn min fɛ k'u kun ye ɲɛnajɛ dɔ de kun boloda sufɛla fɛ musaka minnu sɔrɔla o ɲɛnajɛ in kɔnɔna na ko kɛlɛ tun bɛ ka kɛ o de la o senfɛ u ka proviseur ale ye kunnafoni lase u ka sanfɛmɔgɔw ma ni o ye Kita préfet ani académie directeur ni commissariat de police mun fana bɛ Kita ka kunnafoni lase o ma préfet fana tilala ka weleli lase commissariat mɔgɔw ma k'olu ka se ka taa école masina na ka basigi ka o sabati yen nɔ école in surveillant général ni a bɛ fɔ o ma ko Moriba Dunbiya ale y'a yira k'a fɔ ko ni jɛkulu minnu filɛ nin ye k'olu bɛ taga bɛn mɔgɔ 29 ma k'a bɛɛ ye délɛkanw de wa ko u bɛɛ lajɛlen bɛ u ka jɛkulu dɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko comité AYM k'u bɛɛ lajɛlen bɛ u la ko n'o ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ko ni o fana ye bandiba de ko ni a bɛ fɔ o ma ko Bubakar Jakite n'ale de ye a secrétaire général ye ko wa ko kɛlen secrétaire général ye fana k'a ma bɛn administration kɔnɔmɔgɔw caman de ma ko wa ko t'a bɛɛ lajɛlen ko sabula ko kabini cɛ in kɛra o ye fana ko kalan de tɛ ka se ka kɛ u ka école masina in na ko sabula ko ka maliyɛnden tɔw to kalan na wagati min na ko ni mɔgɔ kofɔlen k'a bɛ taa tɔw labɔ ten kilasi kɔnɔ ko ka sɔrɔ k'u ni jujɔn t'a la u ka proviseur Falayi Dansoko ale ye ɲangini bere mun ta ka ni écoleden 29 ninnu sɛgɛrɛ o de ye k'u bɛ tile 8 ɲɔgɔnna kɛ k'u tɛ taga école la n'an bɔra yan bɛ taga Ansogo ani Burem yen sigidalamɔgɔw y'a yira k'a fɔ bi na ko gɛlɛya bɛ u la ni o ye tajiko gɛlɛya ye ko sabula mɔgɔ minnu bɛ to ka bolimafɛn boli bi na ko olu dɔgɔyalen don Ansogo fanfɛla la olu y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ k'olu ka taji litiri ko tun bɛ taga 120 walima 130 yɛrɛ la nka bi na ko kɛra 200 ye min Buremkaw ta ye olu ko k'a tun bɛ 160 de la nka bi na ko olu ta nana 120 de la k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogo min hakili jiginna kabini dɔgɔkun laban tɛmɛnen Imam Mamudu Diko ale kun ye kumakan dɔ fɔ kun ɲɛsin an ka jamana marabolo ma ni o de ye ko waleya mun bɛ olu la ko ye kafaliya ye ani communauté internationale mɔgɔw fana ko olu ta ye yɛrɛbaya ye ko ni kan ka Mali société civile ko ni gɛlɛya minnu bɛ ka maliyɛndenw sɔrɔ ko société civile mɔgɔw ma fɛn foyi de kɛ ko ka se ka maliyɛndenw dɛmɛ ni gɛlɛya in na ko parti politique mɔgɔw fana k'olu tɛ ka fɛn foyi de fɔ k'olu kɛmɛ ka u mantu ka da o waleya ninnu kan dɔw kun ye kunnafoni dɔ bɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ la ko Imam Mamudu Diko ko procureur min bɛ commune 4 la ko kun ye a wele gendarmerie la ko k'a ɲininka a dalakan na nka a yirala k'a fɔ ko procureur masina yɛrɛ bɔra ka kuma ko min Imam Mamudu Diko ye ko mɔgɔ si de m'a wele k'a ɲininka a dalakan na n'an bɔra yan bɛ taga Bagadaji u ka denbaya dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Kante la cɛ dɔ bɛ yen ni ale bɛ wele ko Lasine Kante n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Bagadaji k'a y'a furumuso ka o kan tigɛ ko k'o sababuya kɛ kɛlɛ ye a furumuso masina yɛrɛ tɔgɔ ko Kaja Kante o waleya in tɛmɛnen kɔfɛ fana k'a yɛrɛ kun y'a laɲini k'a bɛ dansago a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la nka Ala barika la ko a ma to a da fɛ bi na k'a bɛ Gabriel Ture la urgence la n'an bɔra yan bɛ taga Kayi mara la min ye musolaka dɔ ye ale si bɛ taa san 55 ɲɔgɔnna na jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ka dɔrɔgu ɲɛnɛminimafɛn ka o kɛlɛ olu tɛgɛ dara ni muso masina na k'u kɛlen k'a minɛ min ye ɲɛnɛminimafɛn dɔ ye n'ale bɛ wele ko cannabis ko o sachet 85 k'o de tun b'a bolo ani dɔrɔgu suguya wɛrɛ fana ko o 90 ɲɔgɔnna k'o de tun bɛ a bolo bi na k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa k'u tɛgɛ bɛ se ka da muso in ka jɛkulu mɔgɔ tɔw kan cogo min an lamɛnbagaw ni laseli de tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ sanga wagati wɛrɛ n'Ala ka jɛ